Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bamanan bi. Koro bamanan fola. Ko jodi. Ami ala tanu. Ni kleflani bi kene ya jadon de. Da ko mat kene ya jadon foni banana. Origin. Bamanan ko de. Fer jibani. Abla ami ala tanu. Bashi batana bi. Basta balan. Na follow so kene de na follow ojinya. Soro kun yere kun soro wonjo soro lable. Asikadola. Abi 40. Awa. Aha. O koro ko na follow musu denwo fe min bi je kono. Abla shite kene abo. Asikadola. O amela de deli ala kan kene. Amin ya rabbi. Ala kan kene kan jonsenga. Amina. Kan so damo. Amina. Alors bi ko ni fere di fere la fere do. Amela tona. Il faut que panga buti sawa. Amela tona. Wala ka nobe. Wala ka bambu. Ko ala ka nobe ya. Ko ti fembo bonne ma banti to ngono. Oche abajira ka foko atikila mo balaki deme anganyala. Nam. Ka deme fe hal na sigi ko retala. Ala ka no ke afana joro ka bu sabla ala dil do do able. Ayiwa. Kuma kan joro ka bu kusubaro de ala. Fe kama ka kuma nyimo fo nyoma. Ka kuma nyimo fo nyoye. Anna faka bu kusubaro de ala. Ayiwa. Bamanan Abla nan. Makoro bado kuma kele fo nguso mele ko fo yi. Ako mo bi fle chugo mini bi mini chugo mini to chugo la ko hadama dem bi chugo mini ki mini bo chugo de. Chugo bado do fo ne. Adama de bi ye chugo mini. Ko ebi mini chugo mini. Yere mini. Ebi ye chugo mini ko ito chugo de. Ko sigi nyom bi ye chugo mini bi mini chugo mini bo chugo de. O chen sabla ere ka yeta ire la. Ire ka family ire la. Kuma do jamati bo kalama. Bo jama bo mun kalama. Ure sigi nyom be mun ye lablay. Sigi nyom be mun foikan. O jende be bo kalama. O uri kama foko iye mun ye. Ere ka jateminate. Ka sigi nyom mun ye kan. Able mawore de bi sika jatemine. Ka foko karsa ye niye. O kuma de bita o jatemino de fana be jatemina ke o de kan be minake o de ma. Onga ere tente. Sabula ere te mogoti bo kalama. Amba ku jeni ko sede yoro la ko masaba de be. Keren ko akara nyema. Flano ka foranye. Sabara ko akara ne yoro la ko jonta de be. Able akara mina o ta de seria ere. Akara munyana lu. Bo akara muna ko do biska pa kuna able. Ko do ba kuna. Akodo biska pa kuna. Na akara muna. Ka damne ko damne fo ta laba. O ba be kala fo ti pon kuna. Nga kuma do mo mi ka ko jate mine. Ko ga ke munyana. Ibi ato hakli biska sama ko re no fe. Ayiwa. O hakli biska sama ko re mi no fe kuma do. Abato ko do bi pan kuna akula. O nga akara muna. Abla nan o tay seria yere de o tay seria chema de. Aforamu o tay ne. Bo aforamu ye. O kumando abisa ka tay chen wala ta ni chen ka janyona. Sabla mo mi kuma fale ni o tigi ka kuma ti chen. No ma seria nyuma fale. Donc wale ka seria mina mande ablay. Ayo. Mais o bele ba ba ko ma tigi ka yere sede. Emuna. Bo matigi yere sere enadu ni ya kari na domini kuma na ole kare yere sere ahi matigi yere sere afana ko bu ablay afana ko be akobu ayo abina fasa ko doke ako anana fosi ko ka tana ko kubela ko ka jalatike nam ala ka ngishi afurasa ko ablay shweni ke awuzu billahi ko misali juge go ngola ka ngishi ana ko be shweni ke ayi ne ayo maintenant c'est ça o ko tara kubela nam jonu biska eje sisa ka foki mata ne no se genjeo kinyara nyata kuma bon nga ni sa ki mata du ko kuma cha o tu kuma cha o maintenant ça jonu biska sira sa ka foko e mata yire konte muye o don se ka fo o muye o do kama foko mo ko ere ti ka sira ke ba wono ma fo de kama sa ko do be no nuru kera ere tiska shira ka blay ayo tabaraka ayo famuna onga ni ko do keri yere la ibisu ko sira ayo bismillah abla nan be ndene nam
juin kalo tile muka ani kelen sɔrɔ sanba fila ani mugan ni kelen naamu fasiribaw sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ min ye ka kuma dɔw ɲɛfɔ maaw ye walasa faamali ka se ka sɔrɔ aw dɔw la amin ya rabbi an b'a daminɛ nouvelle est-ce que nouvelle ɲuman b'a la ayiwa kunnafoniw kɔnɔ yira k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga bɛ bolo min kan sisan ko a ye CEDEAO ɲɛmɔgɔw nimisi wasa kosɛbɛ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw nka ko halisa u ma sɔn ka ɲagili ninnu wuli ko donc a ma kɛ kosɛbɛ a ko mago bɛ halisa baara dɔw la ko dɔw ka sigi sen kan a k'u mako bɛ olu la n'olu sera ka sinsin ka ɲɛ nka k'u sɔrɔ ka taalen ɲɛfɛ ka jateminɛ kuraw kɛ aw min tali kɛ minisiri saba ko olu taara ɲuru sirifukɛ fɛ yen nɔ ko yala ko olu ka nin taama ye ko fasodenw mina bɔ nin ko ninnu ma wa yala ko dɔ t'a la ka siri fasodenw kɔ kan wa ɲininkali b'a la ka kɛ o sira ninnu fɛ min tali kɛ sema nka ko olu ni kunnafonidilaw ɲɔgɔn ye kɛ bɛn sɛbɛ tɛgɛnɔ bila san 6 hukumu kɔnɔna na k'u y'a jira k'a fɔ ko marabagajɛkulu minnu sigira mali kɔnɔ waati tɛmɛnen ninnu na ni furancɛ kɔnɔ ko olu man ka ɲuman jira siɲɛ caman waasa min b'a to sɛbɛn bɛ se ka lawaleya cogo min na a bila nan olu yɛrɛ y'a ɲina a yira an m'u ɲininka n'olu yɛrɛ y'a ŋaniya yɛrɛ ɲina o kɛra k'a fɔ ayiwa n'i y'a ye olu depuis a kɔsɔn ka kuma ni bi tɛ i b'a dɔn c'est-à-dire ko harisira ɲuman kɛ sisan le républicain ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Dr Shogel ko kala Mayiga ɲini malidenw fɛ k'u k'a dɛmɛ walasa baara in ka ɲɛ a bolo an b'a dɛmɛ tiɲɛ kɛ a fɔ ni nkalon don an t'a dɛmɛ ayiwa hakilila kuma faamuna o bɔlen kɔ sa min tali kɛ tɔnsigibaa dɔ kɛra bɛn ani basigi bɛ se ka na mali kɔnɔ cogo min na ko tɔnsigi senfɛ a ɲinina camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka baara kɛ walasa ka danaya sinsin ko kura ye jamanadenw olu ni jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ sayeli bamanci dana tɛna tan dɛ ko n dari la a ka fisa ni n dari la après n tigɛri la o danaya tɛna tuguni bon hali n'a bɛ na a ti na i n'a fɔ fɔlɔ cogoya bila ye bon an b'o de maliyɛn an tigɛriw la de ɲɛmaa la donc o de kama aw dalen ka gɛlɛn an ma parce que ni dara mɔgɔ la après tigɛra la i bɛ kɔlɔsi a la o ko dɔ a b'olu de ma sisan ka ko kɛ min b'a to danaya bɛ segin ka na voilà kuma o dɔrɔn i y'a faamu bamaciw kɛlɛli hukumu kɔnɔ saheli jamanaw kɔnɔ ko lamɛrikɛn jamana lasigiden min bɛ mali kɔnɔ yan ale kɔni ye lamɛrikɛn jamana ka wulikajɔ hakililaw kurakura k'olu sɛmɛntiya ko kura ye k'a jira k'a fɔ ko a ka jamana bɛna taa ɲɛ ka bamaciw kɛlɛ naam ne maliyɛn est-ce que an yɛrɛ ye maliyɛn fɔlɔ ayiwa hali ni an ye maliyɛnw ye kuma dɔ caman tɛ mali fɛ maliyɛnya wale bɛ taa ma o de kama ko caman tɛ mali fɛ o tɛ dɔ y'a fɔ la ko maliyɛn ka ca mais ko maliyɛn den ma ca musokɔrɔba dɔ ne wele ka fɔ n ye ko maliyɛn ka ca dɛ mais maliden de ma ca Allahu akbar o ye tiɲɛ ye mali minnu b'a sɛbɛn bɛ minnu bolo k'a fɔ k'olu ye malidenw ye olu ka ca nka minnu bɛ malidenya fana wale kɛ abile olu ka dɔgɔn ni jamana in tacogo jateminɛ a ma se maa k'a fɔ min bɛ sen na yetaw yɛrɛ olu bɛ lakalita bɔ ko tɔnsigibaa dɔ kan ka kɛ walasa ka se ka jamana yɛlɛma kura minnu kan ka don jamana maracogo la k'olu sinsin n'o wele ko assise nationale de la refondation ko parena mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko jɔrɔna ko bɛ olu la ka ɲɛsin camancɛ fanga mɔnɔbɔli ma o tɔnsigi senfɛ ko ɲinan makanda ko coronavirus kɛra sababu ye ni ka heji kɔni bɔ a ma ɲinan a bila dan caman sa de yɔrɔ agence de voyage surtout agence de a bɛ salo ni ko tɛ sen na a tugu a bɛ sana salo o ko bɔgɔri to ɲinan farala kan caman bɛ ɲinan kuma bɛ caya da a bɛ caya dɛ surtout agence coxsec ninnu Allahu akbar o tɛ mɔgɔ wɛrɛw segu ma o de bɛ yan agence coxsec b'o sariya i tɛ agence coxsec dɔn wa o minnu ta marché ɲini kana kɛ minnu ta wari ɲini kana di agence olu bɛ ɲini kama parce que olu bɛ taa ɲini ka di agence ninnu ma u ni yɔrɔ bɛ d'u ma olu ni yɔrɔ dun ka ban a mɛnna Alaye ala k'an kisi nin ko in ma n'a fɔ ne kɔni b'a dɔn ni wari sera b'a la maa caman boli a kuma ka ca o Sikaso ko wale dɔ kɛra yen nɔ ko kura ye min ye maaw dimi k'u furugu finitigiw kɔrɔ information ɲuman b'a la wa a jira k'a fɔ ko munna CEDEAO ma sɔn k'a ka ɲagiliw wuli olu bɔlen don ko dɔw kalama a siratigɛ la
ko Sikaso ko finitu ko ni kalanden do ba de bugoy ko ayo mi ajira ka fo ko amma beuma même talike finitu ko nyamo suba ko ni ko ale ye maw hakle sigi ko sebe ablandan nam ko ka kuma fo ka tiens sika fo chugo mina ko fune ministre fune ministre fune oje sisa muso ka ministre ke o de fune do fo ministre fune ko ale funa keme adamata gelia funa ni watila etodi able akono ma falen do gouvernement la ko mata da bijingi bi wala bi o here sa o kan able nga o madele ke o nga jamana no ni ani bo sobe o era madele ke musique catholique ka jigi o croire ay ngo mo tara bijingi wa ay no croire o mani problème metode ya ngabe ayo so kele le kamera musique catholique ka jigi amame amame ayo l'indépendant et mon évidemment ayo able anga tanya fulo bismillah l'indépendant ala sementia ka foko France ga fo Sénégalais kuna fondela do koni noko bokku ina ka guno do waraka e sabula ko ayira ka foko chagada mawlo ko santif Mali ale koni kelenu ka ye dantika de semaine do bo dantika de semaine kala sababu ni France ni Sénégalais jido kala do ni ale nomna na scientifique Sénégalais fait ka sababu ke ko musaka do blara aka temena bora français ka jiga ka compte kono no ye sifa wore million bi woro ani fla jate ko Sénégalais kuna fundere ngona ajira ka foko ka damne samba flani tan ka se samba flani mugama ko sifa wore milliard tan ani duru de temena ma ko folen ka wor mara rofe ayu le challenger ala sementia ka foko tunga feta dogo ni ko do la ko ma mugam jate maldeundu ko olu koni ka sutra lu kera yoro ma wolo ko santa last ko baro kera namdo kala ka hinu lablay o bolo ko sa docteur Bou Cissé ko ale la selimi ke jeune Afrique kono aya jira ka foko mo ko kunlena bakanga nyashin femema ko ye kalata de monu me nyashin jamana nyam ko suwandi ma ablay aywa les échos wili ale asementia ka foko anka jamana lakana ni ko stratégie la finitu ko buna kunka ko ma dawbe no munu mi shara soso ablandan Allahu finitu tabulu shara soso sikatola ko halsa ko nyamo sindaka akonya na bo flo ni ganyo parce que nyama e se daso sisa bele manusrala kanga nyana bo voilà o bolo ko sa ko nyama misika yelma ka ke fenwore chugo mina ma ko nya fenwore keke tonay nyama keke tonay ko ba ko miriba olu ni chakada mbawule ko société Sahel groupe ko lo tekno black e benga sebendo la ko sertkela aywa o mi talige chifu nganya ko bamba wule ko forum de la jeunesse malienne ko olu koni nka la ini menye chifu misika sendo chugo mina jamana ko latike chake daw baralila wako ambe asranyuma kan ni wati nuna naam mi fe mi ngero no e baru ni makuyi ko lukeme lakana bala sababu badi kabala ko kabala ko dimene ako stratégie blay naam ni biso wadana kuna fontelunyi aywa klinga fama la kan ndo ko mon nyache tubarakallah bamanandre ala nan jiti mi bugo ko mitani sibu daga gunga daga gunga yani dabbe mamari biton ko beltumbe dan nana fulana deo kana fo daga gungande mais dade bon siba nie to ko tigide mais dade to ko sura ka mu beka voilà ali bini ko no ko yede daiwa sibu ka ko foi ali sini nie ko ba ko yede daiwa voilà da to sura ka fra customer ko loka da dum bidon ga mu beka voilà bo die bo chokola sinon biton mo mari ko li adamne après on dit ngolo jarama yani daira kana parce que ngolo tumbe daño voilà c'est quoi mais beni clé beni togo ala yimi somuda wole be kable kindo bi se ni wati no ba fu mangulem kin togo ya ngulem o kin nana mun fe
Segu dugu ani France dugu do be ba fo Angoulême les de tege ñoo ko jumelage entre Segu et Angoulême au jumelage nata anafa de kera quartier mun bi Segu ba fo Angoulême kasinga to da shi ngale gatoda au kera le 20 juillet 1984 kera kunu ñu wona comme kunu antunde misalia la ambota de Segu le clé dugu de parce que en histoire là Segu fana atobe Segu Togobe parce que c'était le siège du royaume bambara Segu. Ah bon. Hein? Jara ani Kulbali tuye mara ke worola. Et puis fin flani tumbe mo voye bi ko famaya ke ganza. Ni e famaya do e kasumi. Ni e famaya fo do ko bi sorola. Fo mo gotu mundo. Kabinen to fangala. Bito e sojo. Ka famaya sojo o so ko fe so wula. Segina de ale ka daga yoro ale mununengo so kele blon kele o bla so wula blon so kele ni bina do blon kele iba soro musomani ni che gabe kele njolendo flembi bolo globala ibo ben nene yani ka sama ni monene tido fonga fe wala ka sharia ni bina do katafe blon ni sera flembi dima ibi da fala ka kun yani ka sama ni sarama hali kun kena bila yana akatla barako ishu le noere eti jaka yani ka ko juguke wala to yaga fere glo da kuna ulon flan ni glo do mado ni o mi ina bu chukula ko wala ni mo fana ke tedo donc ouais allez tout faire donc fama te faire grand donc ni dona ni ali cheina ni mu ni sarama ibaka be fa ni ko bi connexion ko ke parce que ni hari ni mo fait ni oui tiens de nya da mon zone na la dafo da ko bi nga se kam baraka ke faire mo ñam se mun ke donc da e mun ke da bi ka famaya golo bi fente du yoromina da de dugu kolo chika ka dinga bele ba kala ka gomble wolo bla okono ka datu ko golo bla ka siga ko uluma aw bi balo fen kada mba dama aw ti fama ta toro aw ka bare ne ni ma bi barala ni ne dugu kolo boss do bi kule aw ka barabana donc donc ni jama sigira ni kuma bi ke ni da du goshu bu kule wa mo ko ni fama dimina du kule bi kale be bi siraje kasro mo do waju ko comme les signes da ba goshi na ya goshu bu kule na ko ni bo baba ma ni fama du na dimina na ya ko du kule ale fane su mara wo chokola beni mara ko dia beni ka gunolo beni ka fere do beni la nyama futi bolo gundo tu bolo tiate ko che gundo donc asolo o le fait manga don oui c'est koni damaira be mi nyamogala mais su ko ko vo fana o su ko fere o fere debali ko jamfa fana bi awo parce que janfa fleni na ya me ko janfa o ye do de bole kulu kono katawo ni do bora kulu kono sisa kata fara jugu kan ko janfa de o janfa o ale bi kulu gino we do o kama fo janfa o ti dese voilà o si ko fona sizimbere janfa de ko fona sizimbere janfa de bon ni jenji faga jate mina wodo sabula sinya chama iba yi ka fo nyemugo mu ga don ka fo ko mo ko mi bisika ke so bi ka frike du ka gese la juna o fere ke nugu mabo ela o mabole e fere mi ke sta ke den kere fe o de janfa yo ayu o parce que bina c'est moi là c'est que toi là parce que sera nié ko sebu akasia ko bala ndugu do de bala nankana nani bi nani ani ko kulkale andalu ya de jogo mi mo côté bon donc maintenant do ba fo ko munu mi tarku to ka tarku nyefo ko kalata de kera
kalata senfɛ ouais ko mɔgɔ 400 ani 40 ani 4 ani kokuru olu de kalata bintɔ ye bon kelen ye bintɔ yɛrɛ ka kala ye kala o de fɔra an ye o de fɔra ye a tubarikala o de ko sugu fana ko sugu ye sugu 4 dugu 4 ani maraka dugu 9 ko sugu kɔrɔ segu kura sedugu ani segu n'o fɔra ko dugulen bɛ to dɔ yan ni duna an da bɔra kuma na yan comme an dɛsɛ comme Haruna Sariya an b'a to Bakaru bolo parce que ne dugulen ko dugulen bɛ to dɔ yan ni duna ko an ye dunanw ye an man da bɔ a la an b'a fɔ duba fana a ka den ko yɔrɔnin yira an na komi ale fana ye dugulen ye ayiwa dugulen o tɛ o don salamu aleykum o kuma ala ka dɔ wɛrɛ yira an na amin ya rabbi nba le flash